Joliba TV News filɛbaw radio Joliba lamɛnbaw an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen bɛ ka kunnafoni gafew lakali waati kɔnɔ an b'aw fo dantɛ foli min na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ kurukara aw minnu bɛ ka jabaranin lajɛ n'o ye Joliba TV News ye an b'a fɔ ɲɛna kunnafoni gafew de lakali waati selen nin ye an b'a daminɛ ni kunnafoni gafew la bakurunbaw ye an ka walawala aw ye min ye lesɔr ye ale y'a jira k'a fɔ a ka bakurunba la ko min ye Choguel Kokala Mayiga premier ministre ko ale ni min bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ n'olu ka lasigidenw bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ kunun ko ale ni olu ye ɲɔgɔn ye centre international de conférence de Bamako la walasa min ye baara kuntilenna ye gouvernement ka baara min a bɛ fɛ k'o boloda don nataw la k'o ɲɛfɔ min ye ambassadeur ninnu ye minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni duman dɔ fana bɔra ka bin ka jira k'a fɔ min ye banque mondiale n'o ye diɲɛ waribonba ye ale kun ye a ka baaraw jɔ fɔlɔ ani Mali cɛ a jala k'a fɔ ko baara ninnu olu daminɛna nin bɛ lesɔr kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ka jira k'a fɔ fana min ye kunnafoni sɛbɛn les échos welewele ye ale fana y'a jira k'a fɔ nin waati ninnu na min ye ko min ye politique tɔn ye olu dɔw fana y'u hakilila di cɛmancɛ fanga a taabolo kan i n'a fɔ Bakari Teyita ani jateminɛnikɛla dɔw an bɛna an da don o fana na k'o walawala aw ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min ye nin waati in na Cour suprême lafasalikɛla belebeleba min bɛ n'o ye avocat général ye ni o ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ye limanaw ko sariya dɔ tara k'ale wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la a kuma cayara kosɛbɛ soir de Bamako y'i da don a la fo ka taa se Nouvel Horizon ma ale fana kumana bi sɔgɔmada in na a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a jala k'a fɔ ko cour d'assises n'o ye an ka sariya k'u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o bɛna sigi kalo nata in na walasa bamancimaw ani minnu bɛ yen ni olu sen bɛ jamana kɔnɔna la drogue feerew n'a ɲɔgɔnnaw ani maramafɛn feerew olu bɛɛ lajɛlen ka kiri n'o ye kiri kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna sigi kalo natɔ in na min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ale fana kumana k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Haut Conseil des Maliens électoraux n'o o ye jamanaden minnu taara tunga la n'olu bɛ jamana kɔ kan yɔrɔ a jala k'a fɔ nin waati in na ɲɛma ko kɛlɛ bɛ olu ka nin tɔn in ɲɛma bisabu a ko yɛrɛ tan bɛ sariya yɛrɛ ɲɛma ko min ye Abibu Sila ye ko sariya t'ale bolo bi ka i kanbɔ Haut Conseil des Maliens électoraux o ɲɛma an bɛna an da don o fana na kunnafoni sɛbɛn le Sphinx ale fana ka daɲɛ fɔlɔ la bi ale y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana suyɛnnikɛlaw n'o ye zon ye minnu bɛ ni olu tɛ jamana foroba nafolo ye k'a to yen cogoya si la a jala k'a fɔ ko Sphinx kɔnɔna la bi minisiri min bɛ yen n'ale bɛ sariya kunna ale ye kumakan damadɔ fɔ kuma gɛlɛnw don kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min na a taara bɔ a tɔɲa baarakɛla minnu tun bɛ yen ni o ye pôle économique et financier maaw ye jamanaw ka kangarida gɛlɛn k'u ye ko fɛn fɛn ye jamana nafolo ta jamanaw fo a bɛɛ lajɛlen ka jamana nafolo k'a bila a nɔ na an bɛna kuma ka sisan Sphinx kɔnɔna la nka yan'an k'an da don o la an bɛ min bɛ tali kɛ lesɔr an bɛ don ale de kɔnɔ fɔlɔ lesɔr kumana limanaw lesɔr y'a jira k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ale ka taama sen ka se ka o yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛmancɛ fanga ale taama sira de ko don k'o yira ambassadeur minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ n'i ye jamanaw ta jamana minnu bɛ yen ni olu ni Mali bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ni u ka lasigidenw bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ kunungo an ka ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔ min bɛ yan centre international de conférence de Bamako wulada yan fan yɛrɛ fɛ ko min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ale ye olu bisimila ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ ka gouvernement ka baara boloda min bɛ yen n'o ye PAG ye o kuntilen jɔsen 4 min bɛ o bolo k'o ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ambassadeur ninnu ye a jirala k'a fɔ jɔsen 4 ninnu na yɔrɔ lakanako kuma bɛ a la min ye yuruku kɛlɛli ani dunko juguya kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna la Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ale ka PAG in kɔnɔna la nin ye laɲiniba 4 ye hali a jirala k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna la min ye sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na min ye fɛɛrɛw bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ jamana kɔnɔna la ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye Choguel Kokala Mayiga ye minnu da kɛrɛnkɛrɛnnenya la lasigiden minnu bɛ yen ni olu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ fasoden sɛbɛn lesɔr kɔnɔ
Shogel ko kala maiga abi fede ka jira ambassadeur minnu be Mali kɔnɔna la yan u ka u bolo do Mali fɛ sabu ma kelen tɛ se ko la olu minnu be yen u y'a ɲini k'u ka lasigidenw bila Mali kɔnɔna la yan a ka kan ni jamana bɛ baaraba fɛn fɛn kɛ u k'a sara u la u fana k'u bolo don jamana fɛ o de la ko min ye premier ministre ye a ye ninnu wele jamana u ka se ka hakilila falen falen kɛ a jarala k'a fɔ min ye Shogel ye a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ a tɛna mɛn yɛrɛ ko Assise nationale de la refondation o baaraw bɛna sigi wa ko baara minnu fana bɛ yen n'o bɛ se ka kuntilenna di kalataw ma an ka jamana kɔnɔna la a ko k'u kun y'o kɛ sɛbɛn yɛrɛ ye k'o di CEDEAO ka ciden min bɛ yen n'olu ka taama kuncɛra Mali kɔnɔ yan Goodluck Jonathan fo ka taa se kalata bɛ se ka labɛn cogo min na o y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛn ye k'o di Goodluck Jonathan ma a y'o kunnafoniw fana di ambassadeur ninnu ma limanaw min ye l'histoire kɔnɔna la ambassadeur ninnu na maa min bɛ yen n'ale de si ka kɔrɔ n'u bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Maroc ale ka lasigiden ni o ye Hassan Nasri ale kɔni ye laseli in kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ min ye fɛɛrɛ minnu bɛ yen i n'a fɔ malidenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka fɛɛrɛw fana sigi walasa ɲɛtaga bɛ se ka sabati sariya bɛ se ka jɔ a jɔ sen kan jamana bɛ se ka baara cogo min na nin de ye lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ka hamina fana ye wa ko u b'u bolo don Mali fɛ bi u ni Mali ka kɛ u ka teriya a ka sabati wa dɔ ka fara a ka u na to Mali kɛrɛfɛ jamanaw ka jamana in dɛmɛ walasa sira fɛn fɛn bɛ se ka na ni bɛɛ ye ani ɲɛta ko Maroc a ka lasigiden min ye nin ye a y'o kuma fɔ wa k'u na u bolo don Mali fɛ don nataw la walasa fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka bɔ bolola cogo min na nin kɛra olu ka jaabi ye ka ɲɛsin Shogel ma limanaw jaabi n'a fɔ kuma filanan min bɛ yen ni o bɛ l'histoire kɔnɔna la o ye kunnafoni duman ye sabu a jirala k'a fɔ diɲɛ waribonba ni o ye banque mondiale a yɔrɔ ale tun y'a ka dɛmɛw tigɛ Mali la waati dɔ la kabi mai kalo tile 24 tɛmɛnen na ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ utukalo tile 18 fanga dafiri min kɛra banque mondiale tun y'u sen bɔ Mali sen na k'a fɔ ko min ye an ka jamana ye a tɛ an bɛ fanga dafiri kɛra fo an ka segin démocratie fanga ma walasa kunnafoniya kɔni bɔra ka bi kunungo maa min bɛ yen ni ale bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banque mondiale ka bolofara min ɲɛsinnen don farafinna tilebiyanfan baaraw ma min bɛ tali kɛ Clara de Souza ale de ye ni kunnafoni di k'a jira k'a fɔ min ye banque mondiale ye n'o ye diɲɛ waribonba ye a ka dɛmɛw ko u bɛna kurakuraya ko kura u kun y'a bila yɔrɔ min na u b'a ta ye ka ɲɛsin Mali ma Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ sabu a jirala k'a fɔ farafinna tilebiyanfan minnu bɛ yen ni banque mondiale ka bolofara min ɲɛsinnen don olu ka baaraw ma Burkina Faso Mali Niger fo ka taa se Tchad ma a jirala k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko nka a dɛmɛw bɛ ta dɔɔni yɔrɔ minnu bɛ yen ni mago jɔn bɛ o yɔrɔw la ko baara na ɲɛsin olu ma hakilila jiginna k'a jira k'a fɔ kabi mai kalo tile 24 tɛmɛnen na ni fanga daraki kɛra banque mondiale kun ye i kɔ don anw na fɔlɔ k'a jira k'a fɔ ko u ka dɛmɛw b'a jɔ fɔlɔ ni maa min bɛ banque mondiale ka dɛmɛ dɔ ka ɲɛsin Mali ma limanaw a nafolo kasabi ka bon kosɛbɛ sabu dolari wari miliyari 1 ani murumuru 8 o de bɛ taga don Mali la banque mondiale fɛ n'i y'o ta franc CFA la a bɛ taa jɔ CFA wari miliyari 910 o de bɛ ta banque mondiale fɛ ka don siraw fɛ i n'a fɔ kalanko b'a la kɛnɛyako b'a la ji sanumanko ani hali Mali yɛrɛ ka wagandeba o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ sira wɛrɛw bɛ yen ɲɛtaga baaraw dugubaw kɔnɔna la seko ni dɔnko jamanaden yɛrɛ damaw ka ɲɛtaw fo ka taa se sigida ɲɛtaw ma lakanako ani baloko nasiraw fo ka taa se kɛnyɛrɛye baaraw ma banque mondiale bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen de ma Mali kɔnɔna la yan nɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn les échos welewele ale kɔnɔna la écho ale kumana limanaw min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga kuma de bɛ yan nɔ cɛmancɛ fanga yɔrɔ a bilama min ye politiki tɔnw ye dɔw bɛ yen nɔ olu fɛla don ko cɛmancɛ fanga foyi kana na fara a kan ko waati min dira u ma u ka baara kɛ ka bɛn ni o waati min bɛ tali kɛ Bokari Tirita ale ye politiki tɔn RPM ɲɛmaaba ye
ale ka hakilina ana ka kuntilena limana ako lu kuntilena min b'olu bolo bi o tɛ k'a fɔ ko ka transition bala ka baara la nga olu ka kuntilena ye min ye bi u y'o fɔ k'o danganamaya o de ye k'a fɔ cɛmancɛ fanga baara kɔrɔtɔlenba minnu bɛ yen bi i n'a fɔ kalata n'a ɲɔgɔnnaw ko cɛmancɛ fanga ka lajɛ a k'i ɲɛsin olu ma sabu waati tɔ tɛ bɛrɛ ye ni gɛlɛyaw nana don o la k'a fɔ de ko hali baara foyi ma se ka kɛ o siratigɛ ninnu na min ye Boubacar Keïta ye a ko olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali farafinna tilebiyanfan jamanaw i n'a fɔ CEDEAO ani hali Mali kɔnɔna la yan dɔw y'a jira k'a fɔ dɔ ka fara cɛmancɛ fanga kan dɔw ko dɔ kana fara a kan ko minnu ko dɔ ka fara a kan minnu ko dɔ kana fara a kan bi bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'i ka hakilila don nka Dr Boubacar Keïta RPM politikitɔn ɲɛma a ka kuma la ko fɛn fɛn bɛ se ka ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ o de ye u ka baara min kalifaraw la u ka kɛ waati kelen waati min dira u ma u ka kɛ waati in kɔnɔna la n'o tɛ an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ i n'a fɔ CEDEAO jamanaw n'a ɲɔgɔnnaw olu caman bɛ yen olu ka hamina de ye Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'o tɛ dɔw hakili la ko CEDEAO nakan de ko ka Mali jigi gɛlɛya kɔnɔna la tuguni ko nka k'o tɛ ale bɛ se ka min fɔ bi limanaw o de ye CEDEAO u bɛ Mali nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na Dr Boubacar Keïta ko politikitɔn minnu bɛ yen n'olu b'a la ko dɔ ka fara transition kan bi Mali kelen tɛ se ka baara kɛ a yɛrɛ ye fo jamana wɛrɛw de ka an dɛmɛ ni minnu b'a la ko dɔ ka fara transition kan k'a sɔrɔ dun baara caman de kalifalen don cɛmancɛ fanga la olu baaraw an bɛ don min na ko bi foyi sɛnɛ ka kɛ o la ko an na se ka to nin badabada kɔnɔna la wa kalata ka kɛ joona jamanaw minnu bɛ yen ni olu kɛlen don ka dɛmɛ tigɛ Mali la olu ka se ka na jamana ka se ka bɔ nin bisibasa in kɔnɔna la kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ les échos welewele de kɔnɔ a bonya bɛ a la n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔna la soir de Bamako ale kumana jamanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan min bɛ yen ni o ye baccalauréat ye n'a a kun cɛra a jirala k'a fɔ baccalauréat ko limanaw jateminɛ kɛra k'a fɔ ko kalanden dɔw bɛ yen nɔ ko ɲinɛ kɛra olu kɔ ka olu tɔgɔ don maaw fɛ minnu ye ɲɔgɔndan in kɛ kɔsa in na ni jateminɛ kɛ o kalanden ninnu caman bɛ yen u bɛ lycée min filɛ nin ye Yanfoyi la ko a bɛ se kalanden ma 9 ɲɔgɔnna de ma ni jateminɛ kɛ ko olu de bɛna ɲɔgɔndan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'o ye session spéciale ye min bolodalen don ka bila septembre kalo tile 13 san 2021 Bamako yan nɔ min bɛ tali kɛ lycée public min filɛ nin ye Yanfoyi la olu bɛ Buguni académie ka mara kɔnɔna la ko olu de yera nin gɛlɛya in kɔnɔna la limanaw nin bɛ min ko fɔ Soir de Bamako ka fɔ la nin b'a jira k'a fɔ minnu wulila k'a fɔ ko ɲinan kalanta walima ɲinan ɲɔgɔndan minnu kɛra ko a kɛra k'a sɔrɔ ni yuruguyurugu foyi ma k'a la wa gɛlɛya foyi ma don a la limanaw k'olu ka kumaw kɛra de ka i n'a fɔ mana biri maaw ɲɛna n'o tɛ ko ɲinan ɲɔgɔndan minnu kɛra ko nin bɛ se ka kɛ cogo di sabu nin na k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔnna waleya o ka kɛ Mali kɔnɔ la yan ka ɲɔgɔndan kɛ ka kalanden dɔw olu sen bɔ a la k'a sɔrɔ dun kun foyi t'a la Soir de Bamako ko o ye dabaliban ko ye a bɛ ni bolo funna a bɛ da tigi de kunna madame Sidibe Dede Ousmane ale min bɛ yen n'ale de bɛ kalanko kunna bi limanaw ko hali baara min kɛlen nin ye limanaw hali a ka baara bila u ka fisa nin ye sabu kalanko la olu minnu y'a fɔ ko ɲɔgɔndan kɛra basi foyi ma k'a la ministre in ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ka kɛ jamana kɔnɔna la a tɛ se ka bɛn cogoya si la ka tila kana sigi o kalandenw ka ɲɔgɔndan kan min kan ka boloda sabu limanaw kalanden bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔna la limanaw ko ozone baarakɛlaw gɛlɛya bɛ olu ka bi sabu ko u ka kalo sara caman de bɛ yen kalo caman sara de bɛ yen min sen tɛ ka sara ka sababu kɛ ozone yɛrɛ limanaw ale fana ka juru bɛ jamana la k'a bɛ se miliyari 4 ma bi ozone Mali minnu bɛ yen ni olu de ka baara bɛnnen don Bamako dugu kɔnɔna jɛyali ma Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko nin gɛlɛya in bɛ ozone Mali kan a bɛ san caman bɔ sabu a bɛ kalo 3 bɔ bi ozone Mali baarakɛlaw olu bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna la kunungo alamisa ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la ka se ka u ka dusumakasa yira kunnafonidilaw la
a jalala k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya min bɛ ozone mali ɲɛmaw yɛrɛ ni jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ abdurahman sanogo ale min ye secrétaire général ozone mali kɔnɔna la u ka ɲɛmayaso la ale y'a jira k'a fɔ ko min ye nin baara in ye a jɔlen don fɔlɔ sabu ko ɲɛsen tɛ ka sɔrɔ a ko yɛrɛ la sabu ko gouvernement fangadaraki min kɛra o de kɛra sababu ye ka ko ninnu ka sinsumaya n'o tɛ ko gouvernement kun kɛlen don ka layiru ta miliyari 4 ani sefa wari miliyɔn 100 sefa wari miliyari 4 ani 100,000 k'o di ozone mali ma u ka juru la ngo a dun jurala k'a fɔ juru min yɛrɛ bɛ yen ni o bɛ ozone ka juru min bɛ yen n'o bɛ taa se miliyari 7 ma o kun kan ka miliyari 4 de sara la ko fangadaraki nana kɛ a waati ministre falen nana kɛ ministre min bɛ yen sisan n'ale bɛ an ka sɔrɔ kow kunna ale nana jira k'a fɔ ko trésor la ko wari foyi tɛ yen bi ko nafolo in kɔni a balannen don nin cogoya la foyi sen bɛ ka sara min ye abdurahman sanogo in ye a tilala ka ɲɛfɔli wɛrɛw kɛ ko waati dɔ la ko Pays-Bas jamana ani Angleterre jamana k'olu kun ye miliyari 10 ɲɔgɔnna di mali gouvernement ma ko ka Bamako dɔrɔn jɛya sanuya Bamako dɔrɔn dugu kɔnɔna sanuya nka limanaw ko miliyari 10 o taara yɔrɔ jumɛn o ye ɲininkali yɛrɛ ye o la sa n'i y'a jateminɛ kɛ ozone mali de ye cakɛda ye mali kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan min bɛ Bamako jɛya bɛɛ lajɛlen kunna ka taa ɲama ta yɔrɔ fo ka taa se a bila yɔrɔ la nka limanaw a jarala k'a fɔ baarakɛlaw yɛrɛ olu ta de kɛn bɛ u bɛ baara la nka limanaw fana u ni tɔɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na sabu baarakɛla minnu bɛ yen ni u ye ɲɔgɔn ye kɛ kunun alamisa bourse du travail la a dɔ bɛ yen u k'a ma ko dɔgɔmani siribe ale ko bi gɛlɛya ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye limanaw gɛlɛya kelen bɛ olu ka bi sabu olu tɛ n'u ka saraw ye u tɛ ni hali baarakɛminɛn minnu bɛ di u ma ni u kan ka di u ma fu olu yɛrɛ baarakɛlaw de bɛ baarakɛminɛn ninnu san ka baara kɛ n'a ye a kɛra gan minnu bɛ don tɛgɛ la o a kɛra contre poussière ye o a kɛra furannaw ni a n'a ɲɔgɔnnaw ye o limanaw ko olu yɛrɛ de b'a san limanaw ka baara kɛ n'a ye nka o t'a la baasi ye min y'a la baasi ye limanaw ko hali siraba ka kasaraw bɛ u sɔrɔ i b'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ furaw na waati min na siraba ninnu sanfɛ bolimafɛntigiw bɛna baga u ma limanaw ko a dɔ yɛrɛ ale sɔrɔ ale ta kɛra la min bɛ tali kɛ ale y'a ɲɛfɔ a ka ɲɛmaa ye waati min na ko k'a fɔ ko siraba ka kasara y'a sɔrɔ ɲɛmaa ta kɛra jaabi min ni o dira ma o ye k'a fɔ ko k'a ka taa so limanaw k'ale tile 10 de kɛ a sigilen don so ale bɛ k'a yɛrɛ furakɛ ko ɲɛmaaw ma kala don u ɲin na ka bɛn ni o ye o ye Soir de Bamako ka kuma ye limanaw yan'an ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la nin kunnafoni fana k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ décret dɔ k'o tara min ye Cheikh Cherif Kone ale ka jɔyɔrɔ limanaw ko minɛna na n'o ye avocat général ye Cour suprême kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛn Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna fɔ kabakulukuluba de kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cour suprême kɔnɔna la sabu avocat fɔlɔ min bɛ yen n'o ye min bɛ tali kɛ Cheikh Mohamed Cherif Kone ye limanaw ale bɔra a jɔyɔrɔ la nin cogoya in na décret min filɛ nin n'a taara a kama limanaw yɔrɔ ale Cheikh Mohamed Cherif Kone yɛrɛ a bɛ lafasali kuluba dɔ ɲɛma a y'i to avocaya la ka lafasali kulu in ka bila o ɲɛma ko nka kabi dossier min bɛ yen ni o bɛ avion sanko kuma la ani finitigiw ka minɛnko k'a dossier dayɛlɛ la limanaw ko min kɛra sababu yɛrɛ ye Sumelu Bube Mayiga ani madame Bɔre Fili Sosoko ministre kɔrɔ ninnu ka olu bila kaso la min ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ale kɔni ta kɛra kuma fasugu bɛɛ lajɛlen limanaw ko ta ka ɲɛsin Cour suprême ma Cour suprême ɲɛmaaw de nana ɲɔgɔn ye kɛ k'a jira k'a fɔ ko kuma minnu bɛ yen n'olu bɛ ka bɔ Cheikh Mohamed Cherif Kone da ka ɲɛsin Cour suprême ma o ta a yɛrɛ jɔyɔrɔ to yamaruya wa ka kumaw ta ka ɲɛsin Cour suprême ma limanaw o bɛna sariyasoba in ka ɲɛda tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ min ne e bɛ avocaya la nin yɔrɔ kofɔlen in na n'a fɔra ko e bɛ kumaw ta ka ɲɛsin o cakɛda in ma a ɲɛmaaw de ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a jira k'a fɔ nin tɛ bɛn sariya ka ta joona joona min ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ye k'a bɔ a jɔyɔrɔ la o baara de kɛra décret dɔ tara décret min ni décret do fɔlɔ limanaw walasa ka se ka Cheikh Mohamed Cherif Kone k'a bɔ a jɔyɔrɔ la walasa a bɛ n'a fɔ bi limanaw avion sanko kuma min ye nin ye ni Cour suprême y'a dossier dayɛlɛ a kɛra sababu ye sariya tigilamaw yɛrɛ damaw hali u ka lafasali kulu minnu bɛ Sam ni Silima yɔrɔ olu ni Mohamed Cherif Kone ka nin tɔn in limanaw u ye
kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ batakiw de bɛ bɔ ka ɲɔgɔn jalaki n'a ye o bataki ninnu i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ min bɛ tali kɛ SAMU ni SILIMA walima RFSIMA ani AMPP olu bɛ ɲɔgɔn jalaki kiri bunakun kan an bɛ don min na i ko bi ko Mamadi Sherifu Kone ale kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la fɔlɔ ka sababu kɛ ko a bɛ ka kuma fasugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Cour suprême ma kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don phase du sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la Nouvelle Horizon ale kumana limanaw a jirala k'a fɔ ko kalo natɔ in na ko kube kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna sigi min ye bamaci wale tigilamaw olu kama a jirala k'a fɔ nin kiri kɛrɛnkɛrɛnnen min ye nin ye an ka jamana kɔnɔna la a kun de ye walasa bamaci wale tigilamaw minnu bɛ yen n'olu ta ye marifa feere ye minnu fana bɛ yen ni olu bɛ dɔrɔgu feere la Mali kɔnɔna la yan nɔ ka se ka u ka kube kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u ni kube wɛrɛ a kana ɲagami ɲɔgɔn na o la sa n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kube in nin t'a sigiko fɔlɔ ye a sigili fɔlɔ min kɛra limanaw a jirala k'a fɔ ko wasa sɔrɔla o la kosɛbɛ sabu bamancima minnu bɛ yen ni olu ye walejugu ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôtel La Terrasse hôtel Radisson Blu fo ka taa se Miseni o yɔrɔw ma pôle judiciaire spécialisé min ɲɛsinnen don min bɛ cour d'appel kɔnɔna la limanaw n'a a ɲɛsinnen don nin kiiri ninnu ma a kiiri kɛra a waati la wasaw sɔrɔla la kosɛbɛ o de la ministre min bɛ yen n'ale bɛ sariya kunna ani josera lafasaliw Mamadu Kasoge ale ye wulikajɔ kɛ kununko alamisa yɛrɛ ka taa i ɲɛda cour d'appel maaw kan u ka baara in ka foli kɛ a ko siratigɛ la kosɛbɛ walasa ko ka u bɛna baara min dayɛlɛ kalo natɔ in na u k'a kɛ jɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la limanaw ni ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ nin ye a damana kiiribulon de ye min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la walejugu tigilamaw ma minnu bɛ bamaca wale la minnu bɛ n'u tɛgɛ tara hali nafolo yuruku la an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ minnu bɛ nafolo bamayɛlɛma ka caya ka jamana ka nafolo di terrorisiw ma n'o ye bamacimaw ye an ka jamana kɔnɔ u ka se ka walejugu ta ka ɲɛsin jamana ma k'olu de ka kiiribulon a bɛna dayɛlɛ kalo natɔ in na limanaw ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la ko nin fana ye wale dɔ ye limanaw nin wale jugu min ye nin ye a ma bɛ se k'a fɔ jamanadenw ka sariya batobaliya a bɛ ta o de kɔnɔna la ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla an ka service minnu bɛ yen ni olu ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo ko ma an ka jamana kɔnɔ olu taara min limanaw ko nin ye maa dɔ ye a kɛmɛ ka taa so kuru kelen de jɔ so camancɛ n k'a fɔ siraba camancɛ la nin kɛmɛ yɔrɔ jumɛn Dumanzana Petit Paris Bamako sigida fɔlɔ yɛrɛ la ko sira min bɛ taa Nafaji a na kɛ pharmacie dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Makara a bɛ o de kɛrɛfɛla la ko dabalibanko don dɛ dɔ de kɛmɛ ka taa a si so jɔ siraba yɛrɛ camancɛ la limanaw ka sira fankelen bɛɛ lajɛlen minɛ ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla maa minnu bɛ yen jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u ɲɛ bɛ nin na limanaw ka sɔrɔ don Mali ye sariya jamana ye k'a fɔ de dɔ bɛ taa a ka so jɔ siraba camancɛ la limanaw fɛn don min ni a tɛ bɛn jamana kɔnɔ sariya bɛ jamana min kɔnɔ bamananw ko ten ma nin ye ma nin mɛn si o de ma labɔli kɛ n'o tɛ ko nin kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dumanzana sigida fɔlɔ la Nafaji sira yɛrɛ kan a jirala k'a fɔ ko ka taa so jɔ siraba camancɛ la k'a sɔrɔ dun ni an ka jamana sariyaw ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka sariya minnu bila sen kan k'a fɔ de bɛɛ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ maa kana don maa gasi la nka limanaw bɛɛ ka dugukolo sɔrɔ Bamako yan bɛɛ ko n ka sigiyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ ko n ka kɛ Bamako sigiba ye k'a sɔrɔ dun limanaw sigiyɔrɔ bɛ sigiyɔrɔ la ni sigira ye o n'a a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ n'i ye hali an ka jiboli siraw lajɛ o de y'a to san o san i b'a sɔrɔ sanji bɛ na a bɛ tiɲɛni kɛ k'a fɔ de ko jamana ɲɛmaaw tɛ baara la o tɛ nka i b'a sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ de ka kulukun gɛlɛya limanaw ka taa n k'a fɔ bajidaw walima ji tɛmɛsiraw ka taa so jɔ o la ni ji ma tiɲɛni kɛ e kunna a bɛ tiɲɛni kɛ jɔnni kunna walima ka taa kulu sanfɛlaw yɔrɔ minnu bɛ yen limanaw n'a bɛ se ka kɛ kasara e ma ka taa so jɔ ye ko n bɛ fɛ ka sigi duguba kɔnɔna la limanaw ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye walasa Nouvelle Horizon ka fɔ la ko misali min ye nin ye maa min ye fasiri sɛbɛn n'o ye Tuguna Traoré a ko nin ye a la worobilanjirɔ ye sabu ka taa so jɔ sokuru kelen k'a jɔ siraba camancɛ la maaw ka taa ni ka segin ka gɛlɛya o dɔw la limanaw a sera min ye Bamako sigida fɔlɔ n'o ye commune 1 maire ye a ka taa nin ko in lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin na cogo min na kunnafoni filɛ
limana ayini mbo phase 17 nouvelle horizon ale de konala aw bonyabi ala nambura inno amido minye l'indépendant ale konala l'indépendant kumana limana indépendant ya jira ka foko minye anga jamana de minumbe ni ulube tungala jamana koka yoro ulube nyogon soro tom belebele bado kono ukama ko conseil des maliens de l'extérieur au conseil des maliens de l'extérieur ko anyama ya sigi abina fo adaba wulle do ka jobi ko sebe sabu minye nyama min bebi ni oyi abib silaye ko sharia tale bulu wa ayamara fo de tabulu aka ikambo au conseil des maliens de l'extérieur nyamayala o kuma fora maître Mamadou Kamara fe ako avocat mini no ye Mamadou Jawara no kama ko mere aleka avocat aya jira ka foko conseil des maliens de l'extérieur mi fene Gabon kunungo alamsa uye kuna fondi kenero sigi ka kuna fondi la uladonia de mana ka ko be jema ladonia ka foko mi abib silaye ko asise ka jere buluda no ye conférence nationale min bi ka sawu ka nyama ya sigi malide minumbe koka minumbe jasura la ka nyama bla ulunona sabu ko kabi samba flantan konoton abib sila abinafo ate ajatelente au conseil des maliens de l'extérieur au nyamai na ko kabi jere buluda de mana ko ka nyama sigi buluda kabinafo abika sharia abika ode soso minye commune 6 ale tribunali o koni la selika ma jona ka fo ina kabi fe ka jere min buluda no conférence nationale au conseil des maliens l'extérieur tokola de mana ukaka jeren aka jona ko note ko nyangini bisega be aka dongodo absega million tansara o de ato ko jeremi no kumbolo daledo au conseil des maliens l'extérieur fe bamako yanno jeren ajora la sa mi avocat mi ne no Mamadou Kamara alebe ka mami la faso Mamadou Jawara no kama ko mere Gabon o shifina kauka nyamadu ale ajira ka fo bi abi sanduru de bi ni bi feki kambo au conseil des maliens l'extérieur no HCM o nyama imana o sanduru de bi di o ima ne o sanduru temena sanduru were o fana bi sika dima santan o ya chali ko abibi sila akira au conseil des maliens l'extérieur nyama samba flani konton o kofe atala kana nyama ya soro samba flani tan konton kana bla samba flani tan nani kana bla samba flani tan ani konton la ko kata samba flantan konoton de la foka se bima abibi sila ko akoni janselente olufe ka foko ko conseil des maliens de l'extérieur o nyamado o de la ko koin ya sama katana e kriblo la commune 6 ale kriblo anake koin a kiri rabika tigay bi wala sa minye abibi sila yi aka seki sembo ko conseil des maliens de l'extérieur nyama wore o ka suwandi kuna foni fle ayeni mbo indépendant de konala au bonyabi ala ambi fasiri kunche teliala ni le 5C limana o 5C ale kumana ministre mimbe ni ale be anga sharia ko kuna ni oye Mamadou Kasoge limana o Mamadou Kasoge abina fo bi ko wati mini jamana zomba kule uminu be ni olute teme jamana nafulola wati ko abisonga gele umare sabu ministre dalakan de kera kuma mi na ya fo abina fo atemena kuna fundila were kloka 5C ka fola sabu ministre kuma gele min fo atali bo krenkreniala pôle économique et financier no ya re barake nyogon koro ye ka fu yana ko mauma be limana ko ikra ma deniu ikra ma bayu jamana nafolo ikanga maluya amma ikanga ye ka toy furba nafolo ka ke jamana yere ka jamana sigi asenege kono sabu are ka fola ko kabi abi mali ay aka yere ma horenta fuka se bima nafolo hirika milliard chama de be minun tiseka du aduna fe o keme sawabi limana o sirate ka soro dotro se tika soro mi kalanso tika soro jamana de do be iba soro hali sumayani manam ulu mine o be ke ulu sawabi ka soro do keme ka milliard ba chama uta ko ka yere tai ko bis utiseka nye jamana konala nye ministre Mamadou Kasoge yere ka kumai ajira ka fo odum fo misali nyuma ukadi sharati gila maufe wa ikanga da gelen yere ke sharati gila mawi ka fuyena uka misali nyuma ndi mashika bagawali wali kana ubo ni yuruku keleli siraka wa bara imana ukuba si fuka se adana tunafuni fle amba blani kana sabu wati sira le sphinx ale de afo ka ubere jile foka awwali nyumando aka feliko nyumana amba fo akambe do kunwere ni ala sona